sɔgɔlen no ana sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tugun aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen no Mali kunnafoni.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la bi an ka wele sera an ka belebeleba fila wɛrɛ ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ n ɲankuma nba nti nse nba se y'i tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye o bɛ diya n ye ne tɔgɔ Laji Mamudu Jakite mais o bɛ n wele ko Musajan n balimakɛ n ɲankuma merci beaucoup se y'i tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ok o tɛ problème bon ne tɔgɔ Ibrahim Diallo bon ni bɛɛ bɛ ne wele Petit Ibe faamuyali sɔrɔla la aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye ayiwa an filɛlibagaw ni belebeleba fila ne b'an bolo bi bamananw ka kuma de don ko ni tɛ maa dɔn de k'i b'a fɔ a ma ko heyi an bɛna baro duman ba min kɔfɛ ni baro in kɔfɛ ni ala sɔnna a ma a tɛna fɔ ninnu fila si ma ko heyi an bɛ tɛmɛ ni an ka ko ye n balimakɛ i bɔra ka fɔ an ɲɛna sisan nɔ k'i bɛ wele Musajan o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di a tɔgɔ sɔrɔla Kante film na Kante film ne de bɛ kɛ fiyentɔ ye ne de bɛ kɔ bɛlɛnin kɛ awɔ ayiwa Ibe teliyala i b'o tɔgɔ in sɔrɔ cogo ɲɛfɔ ne yɛrɛ n'a filɛlibagaw ye bon Ibe tɔgɔ in bon ne fa yɛrɛ dɔ da ne la parce que ne tun bɛ wele Ibrahim donc Ibrahim tɔgɔ fila de tun b'an ka du kɔnɔ donc ni Ibrahim tɔgɔ fila bɛ du kɔnɔ a ka gɛlɛn aw bɛɛ ka wele tɔgɔ normal la donc o la a yɛrɛ bɛ ne wele Ibe donc ka to la fɔ Ibe nana Ibrahim latunu quoi fo ka na kɛ Ibe bon comédie la fana bon n m'an tɔgɔ siɲɛ foyi donc n tora ni Ibe kelen faamuyali sɔrɔ la mais Ibe baara ka ca ne bon talent yɛrɛ fɛnɛ ka ca kun jumɛn de la e y'a choisi ka kɛ comédien de bon diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni i kanufɛn de don adamaden filɛ nin ye bɛɛ mɔgɔ tɛ taa k'i dakan dan quoi m'a faamu m'a fɔ n dakan ye comédie ye mais n wulila n'a ye quoi m'a faamu bon ne don cogo comédie la a grâce a ye ninnu ye film tɔgɔ fɔ tan Kante ka film awɔ bɔra 2012-2013 ne ma fili bon don dɔ sigilen n bɛ k'a lajɛ n bɛ ka film lajɛ m'a faamu donc cɛtiribɔ kanu tora ka don dusukun kɔnɔ dɔɔnin ten m'a faamu ani carré kɔnɔ fana n bɛ mɔgɔw layɛlɛ bon hali so fana bon ni n fa sigilen bɛ télé layɛ la kuma dɔ la n bɛ kuma donc tellement u bɛ yɛlɛ f'u bɛ télé faga m'a faamu donc a bɛ ne gɛn ka bɔ kɛnɛma quoi a kɔrɔ ko Ibe bɛ se mɔgɔ layɛlɛ la ko bɛ bi an filɛlibagaw ayiwa Musajan baara ka ca talan ka ca kun jumɛn la i fana y'a choisi ka kɛ comédien de bon n bɛ se ka fɔ Ala de y'a diyan m'a choisi Ala de y'a diyan parce que moi je suis né à Dravula Boulibana an ka so filɛ goudron da la yan mais n yɛrɛ yɛlɛmanen bɛ Mawaribugu la n bɛ se ka je peux dire n filan kun se ne balontan na walayi n bɛ balontan kɛ ala ko ballon de tient voilà n bɛ se balontan na n sen kari la mais en même temps n bɛ catiri kɛ dɛ n bɛ catiri kɛ interécole kɛ y'a faamu je me souviens très bien n hakili b'a la tuma min na n bɛ quatrième année la an ka maîtresse dɔ bɛ yen n ba don madame Siribe a ko walayi ko nin bɛ kɛ comédien bon jɔn bɛ k'i dakan ye quoi jɔn bɛ k'i dakan ye n ba dɔ fana bɛ yen Kunba o fana y'a fɔ n ye bon Ala nana kɛ bɛɛ y'a sɔn na Jifili Ala ka hinɛ n bɛ se k'a fɔ n kɔrɔmuso de tun furulen bɛ Jifili ma n kɔrɔmuso min don an bɛɛ bɛ sigi la n kɔrɔmuso kɔrɔba yɛrɛ de don un jour san Jifili ka ban ni Jifili tun bɛ baro kɛ a ko Laji n bɛ fɛ an ka taa tournée dɔ la a kɔrɔmuso ko i kana dɔgɔnin ka catiri bɔla ko nin ye catiri bɔla yɛrɛ de ye bon i ma na togoya o y'a sɔrɔ n b'a kɛ interécole la n b'a kɛ interécole la o kɛra vers 97-98 Isa Falaba an ka cɛkɔrɔba dɔ fa bɛ Isa Falaba Isa Tarawele Michel Fa n fa don o nana film dɔ kɛ ko Sidaso n sigilen tora a ko Jifili ma ko Madu ko nin ye jɔn ye a ko nin ye ni mɔgɔ kɛnin dɔ ye u ye rôle dɔ diyan quoi u y'a di ni mɔgɔ dɔ de ma Ala y'a kɛ ne ka ko nana diya Falaba Isa Tarawele
a ko a ma ko bon n bɛ fɛ ka nin ka kɛ acteur ye ya c'est en 98 ya bon n nana ten mais n bɛ kuma kelen f'i ye n bɛ se k'a fɔ n ma parasiter art la dɛ n bɛ dɔn kɛ n bɛ jɛmɛ fɔ parce que n fa n bɛ dɔn kɛ n bɛ jɛmɛ fɔ o ni o bɔrɔlen kɔ a la jifili bannen n taara district de Bamako la district de Bamako n taara biennale la u ye n kɛ Bamako acteur principal ye 2 fois awɔ u ye n kɛ Bamako acteur principal ye 2 fois ni n kuma ye ɲɔgɔn dɔn in de Yɛlɛbugu kuma o y'a sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn Yɛlɛbugu ko in bɛ na c'est tu vois éclaireur tun bɛ kɛ ne tun bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛ bɔ a la ni o ye Zulu ye Zulu a yɛrɛ tɛmɛra an ka plateau in kan merci se k'a faamu bon ni nana ten an ka sidaso la a diyara mɔgɔ caman mais wari tɛ n tɛ sɔn ka bɔ quoi wari tɛ n tɛ sɔn ka bɔ ne de kɛra acteur principal ye ni n jifili bɛ kɛlɛmuso nɔfɛ ni n jifili bɛ kɛlɛmuso nɔfɛ a bɛ tourner Falaba ayiwa an tɛ yɛlɛ an ma daminɛ i bɛ la oui cɛ nɔ bɛɛ mais aw b'a kalama cɛ seliko ma nɔgɔ ɲina dɛ a ma nɔgɔya la yɛrɛ b'a bɛɛ kalama oui sagasɔngɔ gɛlɛyara awɔ a gɛlɛyara bon cɛkɔrɔba dɔ filɛ nin an ka so kɛrɛfɛ ani an ka yɔrɔ man jan kosɛbɛ bon a taara a ye solution bɛ ɲini pour que ka seli saga sɔrɔ cɛ solution ma sɔrɔ a ye fan bɛɛ kɛ mankan a ye juru ta ɲini fan bɛɛ fɛ juru ma sɔrɔ bon don dɔ sufɛ a dalen filɛ nin ye dɔrɔn dɔ de filila ka 20,000 ci a ka Orange comme sini seli quoi donc 20,000 nana an ka compte la quoi Orange Money na a ma dɔ kɛ a sinna ka t'o retrait o don sufɛ ka taa saga ta o don sufɛ ka na siri a ka da la comme sini seli ka si saga kɛrɛfɛ bon fajiri sa a ka seli ka taa sa ka don misiri la ka don ɲɛgɛn kɔnɔ sisan ka labɛnw sabati sa bɔ kɛnɛma ka na seli ta saga ɲɛkɔrɔ kan a bɛ kuma a yɛrɛ ma donc a bɔra a taara misiri la sisan misiri jiginna a bɛ ka na 5h 6h kɔnɔna na sisan a ye kari fara dɔrɔn a ɲɛ b'a la nɔ cɛ zon bɛ denmisɛnninw bolo kari kɔnɔ cɛw bɛ ka zonkɛ bugɔ bɛ ka bugɔ a bolila ka na ko hakili cogo di ko cɛkɔrɔba ko zon de don komi hali ni zon sini seli sini yafa don ye lamɛn bɛɛ kan ka yafa ɲɔgɔn ma de donc hali ni zon a ye bi ta juru da la i m'a faamu a y'a to a ka taa a ye bi ta juru da la donc a mɔden ni elan bɔra kɛnɛma ka na cɛ ko ba cɛ i b'a kalama i ye saga min san i b'a dɔn ko zon y'a suɲɛ ko jumɛn ko zon y'a suɲɛ ko saga jumɛn fɔlɔ ko seli saga ko awɔ ko n denkɛ aw ko jumɛn de don ko zon de don k'a minɛ k'a janɛmɛ den fara n'a kan i bɛ nkalon dabila nkalon a ye ne seere bi seere bi la ayiwa Laji an b'i bolo mais ne bɛ kuma kelen fɔ ye Bamako ka bon Mali ka bon ne ko n b'aw ɲininka i bɛ généralement jɔn bɛ voyager Mali la kosɛbɛ arasi jumɛn bɛ voyager kosɛbɛ arasi bɛ voyager Mali la kosɛbɛ mun bɛ taa tunga la kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ tunga na awɔ marakaw merci t'es intelligente maraka dudu maraka dɔ de bɛ a bɔra Gajabagajili voilà ba bɛ fo Turungu fanfɛlaw fɛ quoi a kana ko nkalon don dɛ parce que n'u taara foro la u bɛ taa ci kɛ u kɔrɔkɛw bɛ Faransi olu bɛ passé bila kana ka visa ɲini u bɛ taa Faransi bon ale tora kungo dɔ kɔnɔ a ye solonin dɔ sɔrɔ tellement ni solonin degunna solonin ye san 15 de k'a bolo est-ce que tu vois a kɔrɔkɛ de a fɔ a ye k'a bɛ taa Faransi a ko a kɔrɔkɛ ma ko kɔrɔkɛ ka solonin ka billet d'avion tigɛ kɔrɔkɛ ko problème foyi t'a la n'o ninnu i tɛ voyager ten n'i ma taa ni sola ni solo bɛ voyager i b'a ka fɛn de sara kɔrɔkɛ y'a ka fɛn bɛɛ bɔ ala ka visa sɔrɔ a taara Faransi bon ale bɛ jigin sari dogo la don min na o bɛnna ni kɔrɔkɛ ka baara ye i y'a faamu avion nana ye jiginna retard la kɔrɔkɛ taara baara yɔrɔ bon u y'a ka fɛn lajɛ a bɔra wari min b'ale kun ale y'a bɛɛ dun Faransi n'o mɔgɔ tɛ mɔgɔ yira mɔgɔ la o Faransi solonin b'ale kana cɛ a yalala ka dɛsɛ ka kɔrɔkɛ ɲini ka dɛsɛ i y'a faamu n'a taara poubelle min dayɛlɛ kɔngɔ b'a la a b'o dayɛlɛ k'a kɛ tan a tɛ fɛn sɔrɔ kɔnɔ solonin b'a kɔnɔ bɛɛ la solonin bɛ k'i degun ka lajɛ a yɛrɛ b'a dɔn Faransi monument ninnu tɛ banna bon ale tiri sigi monument ninnu kɔrɔ ko a b'an ka cantatrice in dɔn wa i
Wande Kuyate a ye dɔnkili dɔ la cɛ ye hakili nana jigin o la a yɛrɛ makari minɛ ko dɔnkili fɔ yan parce que a sigilen tora quoi solo nin b'a kana a ko iyo Faransi Faransi ye dugu min ye n'i tɛ duwawuden ye iyo Faransi a sigi tɛ diɲɛ bɛɛ la badenyaw tiɲɛna Faransi kɔnɔ sinjiyaw tiɲɛna Faransi kɔnɔ Faransi ye dugu min ye n'i tɛ duwawuden ye iyo Faransi a sigi tɛ diɲɛ bɛɛ la solo nin di den ka lajɛ o tuma la Bala ye dangaden de ya ni dangaden tɛ sigi Mali la sani kɔngɔ k'an faga han ala wa solo nin jɔ tɛ parce que a jɔ ala bɛ ka fɔ iyo Faransi Faransi solo nin lajɛ quoi o tuma la Bala dangaden ya ni dangaden tɛ sigi Mali la sani kɔngɔ k'an faga kan wo fɔ parce que o ye kile de yala la k'a lajɛ n ka filɛlibagaw ye k'a fɔ a sɔgɔlen don a ka téléso mandi da n'o ye Mali kunnafoni .net kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi ani Laji ani Ibe de bɛ ɲɔgɔn bolo hakililajigila an b'a fɔ ɲɛna émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur Mali kunnafoni .net bi an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Laji i ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di ni ka ni question diyara n ye kosɛbɛ ne ni Mali comédien bɛɛ ka di comédien bɛɛ ka di ne ni bɛɛ ka di wallahi ne ni bɛɛ ka di mana ci bila ma dɔrɔn bɛ na franchement parler fo n'a sɔrɔ occupé len don n'i ye ci bila mɔgɔ ma bɛ na ne ni bɛɛ ka di fɛn tɛ ni mɔgɔ si cɛ wallahi Ibe i fana ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di ah bon an bɛ parce que i n'a fɔ la i bɔra ka mun fɔ sisan degun foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ ɲɔgɔn hakɛ dɔn ka ban donc an bɛ mɔgɔ n'an ma ɲinɛ aw bɛ baara kelen kɛ quoi aw de kan ka ɲɔgɔn minɛ aw tɛ sita dama de kan ka ɲɔgɔn minɛ n'aw ma ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ min bɛ taa sigi aw layɛ olu bɛ taa mun ɲini fo bɛn ne ka k'aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye diyagoya de baara kɔnɔna na donc an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka Mali comédie lataga ɲɛ halisa amina ya rabi Laji tɔgɔ duman tɛ comédien na dɛ kosɛbɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko yɛlɛbonikɛlaw n'o ye cɛtiri bɔlaw bon a bɛ dɔw yɛrɛ ka ko dɔw sa n'a fɔra k'i bɛ nin baara ninnu yɛrɛ kɛ kaban mɔgɔ tɛ image ɲuman d'i ma a bɛ fɔ ko mɔgɔ lankolonw gulɔminaw de don a bɛ tan kumakan jumɛn de bɛ Laji bolo mɔgɔ minnu b'o o fɛn ninnu fɔ comédienw ma mɔgɔ min bɛ o fɛn minnu fɔ comédienw ma yɔrɔ dɔ la ne tɛ jigin u la dɛ parce que ni fɛn diyara bɛɛ bɛ don a la n'importe qui o bɛ don a la m'a fɔ n tɛ se comédie la dɛ nka n bɛ n débrouiller o y'a to mɔgɔ bɛ dimi comédien kɔrɔ an ka sisan génération mɔgɔ kɛlen bɛ ka comédie kɛ ni impoliya de ye comédien tɛ impoliya ye i bɛ e bɛ ne dɔn bɛɛ bɛ n dɔn ni n jɔra n bɛ n ka sagi ta n b'a dan kana n bɛ taa so n bɛ n ka bolifɛn ta n bɛ taa so mais n bɛ mun i ka nin question diyara n bɛ mun ɲini denmisɛnninw fɛ bɛɛ ka kɛ Ala n'a kira kama n'i y'i yɛrɛ bonya mɔgɔ b'i bonya i y'a faamu n'i y'a mɔgɔ b'a ko an ye mɔgɔ lankolon ye parce que an bɛ acte dɔ de kɛ n'u b'a ko an ye mɔgɔ lankolon ye mɔgɔ si se k'i jɔ ne ma ko ne ye mɔgɔ lankolon ye walayi n t'a k'i la i tɛna kɛ n na c'est tu vois chaque fois i bɛ filɛ nin ni n'i bɛ sigi la maa ko i bɛ a y'aw sigi ka ɲɛ a ye fɛn kɛ ka ɲɛ n'i kɛra comédien i mana kɛ artiste ye e ni bonya de ka kan mɔgɔw yɔrɔ mais an ka sisan denmisɛnnin bonya kisɛ kelen t'a la n'i bɛ lié la n'i taara k'i bɛ humour di n'i ye nin kɛ a bɛ di mɔgɔ la parce que mɔgɔw kɔrɔkɛ ye masala mɔgɔ ye i fa ye masala mɔgɔ ye ya kuma bɛɛ n'a fɔyɔrɔ don c'est tu vois et puis encore n b'a fɔ comédien ye an ka saraka deli dabila an ka baara kɛ a caman kelen bɛ jeli ye non comédien u bɛ t'u jɔ sur scène ka humour di ka saraka deli kɛ a man ɲi ni jara mɔgɔ a bɛ wari d'i ma ka sɔrɔ ni mɔgɔ la yɛlɛ a bɛ wari d'i ma walayi ni mɔgɔ la yɛlɛ a bɛ wari d'i ma est ce que y'a faamu ni mɔgɔ la yɛlɛ walayi a bɛ wari d'i ma ni ko jara mɔgɔ a bɛ wari d'i ma o de ye maliyɛn diya ne ye mais an ka mɔgɔ kelen bɛ ka comédien kɛ i b'a ko jeliya je m'excuse n bɛ ka kuma fɔ a kun tɔɔrɔ de n bɛ ka sɛbɛn de f'u ye n mana taa plateau kan n b'a f'u ye n b'a fɔ denmisɛnninw ye walayi an ka baara kɛ mais denmisɛnnin dɔw bɛ baara kɛ denmisɛnnin baarakɛlaw bɛ yan dɛ walayi ni n ko n b'a bɛɛ citer n t'a citer ka ban
wallahi petit dogon filɛ nin ye a bɛ baara kɛ kojugu Ornal bɛ baara kɛ Gawa Suwale a bɛ baara kɛ Yɔrɔ bɛ baara kɛ sɛ solo baarakɛla do parce que a fɔ mun na n'u ye sari ta u b'a fa dɛ tilaba fɛnɛ bɛ ten mais an kana taa jɔ ka mɔgɔw deli mɔgɔ yɛrɛ bɛ taa mun kama u t'a a fɛn sɔrɔ ni kuma ye baro ye an ka baara kɛ n'i ye baara kɛ wari bɛ na o kelen kangarida kan de bɛ n bolo k'a fɔ comédien ye hali sini ni n sigira plateau wɛrɛ la n b'a f'u ye an ka baara kɛ an ka saraka deli dabila ni mɔgɔ min ye mun d'a ma o dun est ce que y'a faamu mais an tɛ baarakɛla san dɛ an ka mɔgɔ minnu b'an ɲɛfɛ e bɛ kuma an kana ɲɔgɔn nɛgɛ patron bɛ an ci ar la dɛ wallahi patron baw de bɛ yan a muso fara cɛ kan i b'u bɛɛ cité bi i bɛ sini kɛ ka ban wallahi i b'u jɔlen i b'u ye ni minnu ye dɔrɔn ne bɛ content ne bɛ n ka idée caman bɔ muso kunda Hélène wallahi mun berté ninnu ni fɛn n bɛ n ka idée caman b'olu bolo ni n ko n ka taa cɛ kunda paix à son âme Zantigi Michel Maliki Dramé ninnu ni Issa Kulubali ninnu Maru Yada wallahi n'i ye garan na mais i tɛ fili est ce que y'a faamu mais an y'an diya n'u ye an ye mun sɔrɔ san m'a sɔrɔ cɛ olu m'a sɔrɔ o digi la dɛ olu de y'a baara kɛ ka bila an ɲɛ mais munna an t'u ladege un jour n b'a fɔ a ye bi n'an m'an faire attention an tɛ théâtre den sɔrɔ an tɛ artiste comédien n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi humour bɛ ban n'i ko ko ka mɔgɔw ka jouer théâtre la i t'a mɔgɔ sɔrɔ dɛ parce que an tɛ ka t'o domaine kan i y'a faamu faamuyali sɔrɔ la voilà ayiwa Ibe i fɛnɛ kumakan jumɛn de b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ k'aw tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye aw yɛlɛkonikɛlaw dɔrɔn de ye bon bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka baara don u k'u bila u kunna baara tɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ lankolon ye c'est vrai que mɔgɔ caman ko k'an ye mɔgɔ lankolon ye mais an bɛ jɔ ka mɔgɔ lajɛ yɔrɔ min na n'i y'olu jɔ yen u tɛ se ka kuma o tɛ se m'a fɔ ma cɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dusu kasini layɛlɛ cɛ dan t'o tigi ka se la dɛ mais i n'a fɔ Layi bɔra k'a fɔ cogo min na i bɛna n da don Layi ka kuma yɔrɔ dɔ la ko n'an ma an ka garanw bonya k'an tɛ u ka dɔnniya sɔrɔ c'est vrai kuma nin ye tiɲɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ b'i ɲɛ i ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ fɛn na n'i mago bɛ a tigi ka dɔnniya la i b'a bonya de k'a ka kumakan labato i m'a fɔ ma mais an san denmisɛnnin comédien an kɛlen bɛ k'an yɛrɛ bonya quoi i m'a fɔ ma ne b'a fɔ an kɛlen bɛ k'an yɛrɛ bonya parce que mun an kɛlen bɛ k'an yɛrɛ bonya kɛlen bɛ ka titre ta ka da an yɛrɛ kan an ma se yɔrɔ min an ma taa yɔrɔ si yɛrɛ an ma taa yɔrɔ si comédie la fɔlɔ voilà n bɛ ka kuma ni n ka génération de ka taga i bɛ ka tiɲɛ de fɔ voilà i m'a fɔ ma donc n kɔni bɛ mun f'u ɲɛna an ka kɔrɔbalen ninnu suit kɔrɔbalen ɲumanw dɛ minnu bɛ sira ɲuman kan parce que jugumanw fana b'a la n b'a fɔ donc an ka olu suit pour que olu ye mun sɔrɔ a la an ka se k'o fana sɔrɔ a la an ka se ka tɛmɛ olu fana na o tɛ ɲɛ f'an ka hakili sigi an kana perse wari ni fɛn kɔ fɔlɔ baara kɛ fɔlɔ n'i ye baara kɛ wari bɛ na n m'a fɔ ma donc o hakilina de bɛ ne bolo ka di n tɔɲɔgɔnw ma donc an ka sabali an ka muɲu an ka hakilinaw kɛ kelen ye an ka kɔrɔbalenw lamɛn n'u ko mun jɔnya tɛ o i la ye ne wele sisan i bɛ sini 6 heures k'i sɔrɔ so kan ka tournage dɔ kɛ n b'i don a la n bɛ n ka téléphone bila réveil la 4h30 5 heures bɛ ne sɔrɔ a fɛ yen m'a fɔ ma o bɛɛ ye mun ye baara kanu bɛ na mais ni baara kanu fana b'i la fana i jija f'a courage ka k'i la sinon i tɛ se k'a kɛ m'a fɔ ma kanu ni courage de bɛ taa ɲɔgɔn ye ni courage tɛ inchallah i b'i nɔ bɔ a la hali ni ma belebele sɔrɔ a la don dɔ i fana tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la quoi m'a fɔ ma ayiwa Ibe a fɔra ko fɛn in bɛ kanu sa dɛ ko da m'i ka kanu dɔ sa dɛ o bɛɛ fɔra plateau in kan ko fɛn in bɛ kanu fɛnɛ sa ka kanu sa a m'e ka fɛn kɔni sa non a ma ne ka kanu sa ne ka kanu ayiwa kow bɛ yen dɛ an tɛ yɛlɛ kɔni bɛ yen an ka yɛlɛ Zeyin an bɛ Zeyin ta daminɛ i bɛ la ko ne k'a daminɛ i bɛ bɛn dɔrɔn an bɛ jigin dɔrɔn i bɛ boisson ja mais tu sais an voyage du an Yɛlɛbugu Yɛlɛbugu kun ka di sa en complet ne Feremusa
petit gima sɛ douze nasi an bɛ ka voyage de ka taa Sikaso ti se mɔsi dɔ de donna an kan a donna an kan ɲɛgɛnɛkɛ b'a la a y'a fɔ sofɛrikɛ ko sofɛrikɛ k'i jɔ a ka ɲɛgɛnɛ kɛ sofɛrikɛ di cɛ n'an sera an fɛ san n'an sera ni dugu na san an man jɔ an bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ tellement ɲɛgɛnɛkɛ ganna cɛ la a y'a sen yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ ne bɛ ka n den ka Kante kɔrɔ ka petit gima kɔrɔ cɛ nɔnɔ ma ɲa cɛ ma a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ fɛn na an yɛrɛ wulila ka jama sofɛrikɛ kunna fɔlɔ wulila ni petit gima cɛ sofɛrikɛ k'i fa ni ba kama k'i jɔ cɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ sa ni fɛnɛ man ɲi sa i m'a dɔn ɲɛgɛnɛ kɛ a tɔɔrɔ jan bɛ nin bɛɛ la musokɔrɔba dɔ sigilen b'an kɔfɛ musokɔrɔba sijɔ dɔ sigilen b'an kɔfɛ a ka dangana b'a kunna o sigilen bɛ o tɛ ka foyi fɔ ya sofɛrikɛ ko bon walahi n'an sera an fɛ an m'an jɔ an ka ɲɛgɛnɛ kɛ komi n ko jija de n'an tɛmɛra kan dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ mobili minɛ la ka boli yɔrɔ komi n b'o façon fɔ bon an bɛ ka taa dɔrɔn an sera dɔrɔn sofɛrikɛ sina k'i jɔ ten ko chef ko jigin i ka ɲɛgɛnɛ kɛ mɔsikɛ jigin ka bɔ mobili kɛrɛfɛ k'i jɔ a 3 mètres ka ɲɛgɛnɛ ɲini ka dɛsɛ a bɛna ka 35 minutes bɔ tellement anw yɛrɛ pressé don ka se Sikaso anw timina quoi cɛ ne n kunna bɔ n ko he n ko ja walahi sofɛrikɛ jo b'e la ne yɛrɛ bɛ duse ɲɔgɔn kɔnɔ kɔnɔ duse ko walahi ala n ka to i ka kɛ ani nazi voilà petit bandi fɛnɛ kun b'a la walahi ala n ka to i ka kɛ musokɔrɔba dɔ ko n den a kana kɛ ni kɛlɛ sa n b'a ɲinabɔ musokɔrɔba sigilen ko fo jiginna ka kunnabiri wuli a kunna ka jigin bɔ mobili kɔnɔ n fa a bila k'i yɛrɛ lafiya cɛ ko pu ka ɲɛgɛnɛ kɛ pia a don to mobili kɔnɔ a ko denmisɛnw a b'a kɛ ni kɛlɛ o an yɛrɛ min ye maakɔrɔw ye n'a y'an minɛ n'a ma bila an tɛ lafiya de han a kana kɛ ni kɛlɛ ye an mɛn wa an ko an y'a mɛn Laji an tɛ ji di ma parce que boya kan wele non ay ji don dama i bɛ ka ji di ne ma i bɛ dan i bɛ ne bɛ kɔni n'i y'a san joli i kɔni b'a kalama n'i kɔni y'a san joli depuis filmage dɔ la i hakili b'a la awɔ hakili b'a la o jigin i ka boisson belebeleba san ye ayiwa i bɛ an b'i bolo ok cɛ a cɛ minnu furulen don n'u bɛ sunkuru tigɛ tiɲɛna a y'a fɔ wa sabali quoi n'i ma ɲa ka muso furu ka bila i ka so diɲɛ sunkuru tigɛ kɔsɔ o to cɛ kana o bolo ban cɛ an grand frère dɔ de bɛ yen a filɛ ka bɔ don dɔ wula fɛ dɔrɔn ka taa cɛ dɔ denmuso nɔfɛ Ɲamakɔrɔ sunkuru tigɛ kɔni don dɔ n'i bolo karilen mana i kun sɔgɔlen mɛna Ɲamakɔrɔ mɛ nɛnɛ ba kana se yen dɛ Ɲamakɔrɔkaw dun ka caya a filɛ ayiwa baasi tɛ ayiwa an ka taa i t'a rectifier donc sisan a fɔ Ɲamakɔrɔ si donc kɔrɔ a filɛ ka taa denni wele k'a jɔ carré kunna quoi donc u bɛ ka kuma u b'u ka baro dumaniw kɛ denni fa ye wagabiyari u filɛ ka bɔ misiri la fitiri u bɛ ka na o y'a den o ɲɛ b'a la a denmuso ni kamalen de jɔlen bɛ carré kunna nin o fana ma kuma o sina k'a den dɔ ka se ka lɔgɔkuru belebeleba dɔ ta a kɛrɛfɛ tan k'a den ka taa a ma kuma yɛrɛ a sira cɛman na a sina ka cɛ wali pop k'a labɛn foncé dingɛ kɔnɔ non fan bɛɛ ye ji nɔgɔ ye o y'a sɔrɔ san nalen don cɛ ka fini bɛ nɔgɔ cɛ bɛ bɔ yɔrɔ la nka cɛ ka moto ta k'a tilen fɔ so cɛ a bɛ ka se so depuis carré kɔnɔ an tulo b'a mankan na non Bamakɔ taximaniw y'an tɔɔrɔ yɛrɛ de non taxi man kan bolo Bamakɔ bilen ka kuma ci a sera dɔrɔn ka muso fo dɔrɔn muso ma kuma bilen muso b'a dɔn muso ye son fɛ ka taa bila ɲɛgɛn na a bɛ k'a ko même pas 2 minutes dɔrɔn cɛ appel kɛra dɔrɔn muso y'a ka téléphone ta ko allo cɛ muso téléphone ta dɔrɔn cɛ a ka sunkuru ka kuma ko cɛ bébé cɛ k'i bɛ yafa n ma bi dɛ walahi ma k'i fa y'i bugɔ ka bin ko ne fa y'i bugɔ ka bin dingɛ kɔnɔ cɛ a dira ne yɛrɛ la dɛ walahi ma surtout i ka semisi caman mun b'i la cɛ a bɛɛ nɔgɔ cɛ a sina ka appel tigɛ muso y'a tile fɔ ɲɛgɛnda la ba Laji ko mun de bɛ yen i ka taximani bɛ ka yafa deli i fɛ donc taximani bɛ ka yafa deli a fɛ quoi parce que muso kalabanjɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan i bɛ an bonya quoi étudiant sa bɛ se ka kɛ cogo jumɛn sa ayi mais a kɛra de walayi mais est-ce que taximani de y'a wele quoi mais taximani y'a wele parce que muso kalabanjɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan i bɛ ne tɛ jigin la ni mɔgɔ dayirimɛ kɛra nkalontigɛ la i balo kɛra nkalontigɛ la e de ne kalan bɛɛ la abo i bɛ ne kalan quoi c'est tu sais adama sɛji yɔrɔ bon n yɔrɔ ɲɛ b'a la u y'a Bamakɔ kura bolobana Brazzaville denmisɛnninw ka polisi tɔɔrɔ ka ca an terikɛ dɔ de bɛ yen ko Babiya bon polisiw bɛ ka tɛmɛ an bɛ ka polisiw bon
ale b'i kunna bɔ ka kogo fɛ quoi polisikɛ wo a kun wulilen don a tɛ fosi ye aw ye sɛ de ye yɔrɔ polisiw ka bere ni fɛn de b'a kɔnɔ réseau de b'a kɔnɔ polisikɛ dɔ kelen san k'a fɔ k'i den ka taa kogo kɔfɛla la bɔ ka ɲɛgɛn kogo ni ka surun quoi babiya dun ka jan a kun wulilen don polisikɛ de y'i biri an bɛ ka polisikɛ doga babiya b'i kunna bɔ wo kelen polisikɛ ma foyi f'a ye polisikɛ walahi a tɛ fosi ye fila polisikɛ ma foyi f'a ye sabanan a y'a kunna bɔ dɔrɔn polisikɛ bere ka kunna ko paraw a kun cɛmancɛ a kun nugulen don k'a bolo a kulela waayi a ye ɲɛgɛn kogo ta ka bɔ k'i ɲɛsin polisiw yɔrɔ ma ka boli ka tɛmɛ polisiw la ya tellement bere ye nɔ bɔ a kunna a bolo b'a kunna ta a bɔla ka taa sama waayi cɛ polisikɛ bɛna an kan faga a bɛɛ ni ba cɛ komi n y'a ka bere sɔrɔ o de bɛna mɔnɛ bɔ n na ni n ma ka bere sɔrɔ walahi mɔnɛ tun bɛ n faga wo polisikɛ ne tɛ ka bere di bere nɔ de b'a kunna a ko polisikɛ ne tɛ ka bere di ne ko n ko babiya n ko polisikɛ ka bere de b'i bolo walahi n t'a ka bere in bolo wa n ko bere nɔ de bɛ kunna quoi tellement polisikɛ y'a ci bere nɔ bɔra kunna a y'o de minɛ quoi ka boli n'a ye ko polisikɛ ka bere b'ale bolo a ka ɲi nɔ c'est bon a ka ɲi n tɛ kuma a ka ɲi c'est bon boisson kɛra ye mais si ne kuma na ne ma kuma ayi mais ne ko e layi ne ma kuma ne ko e layi de an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye Ibe diɲɛlatigɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de b'i kan baara in kɔnɔna la bon an bɛ don min na i n'a fɔ bi alhamdulilah a tɛ komi fɔlɔ bilen parce que ko o daminɛ sɛgɛn b'a la mais n'a sera yɔrɔ dɔ ma e yɛrɛ b'a faamuya quoi donc ko dɔ bɛ o tɛ digi la bilen donc i yɛrɛ bɛ i ta n'i bila dɔn a tɔ la quoi ma faamuya sisan bon problème kɔni b'an ka baara la sisan tiɲɛ yɛrɛ la problème b'an ka baara la sisan parce que bɛɛ bɛ ka don vidéo kunkurun de la si tɛ ka tɛtiri jan kɛ bilen ma faamuya donc bɛɛ bɛ ka don vidéo kunkurun kɛ la sisan donc n'an kun bɛ se k'a lajɛ an ka to ka tɛtiri jan kɛ i n'a fɔ ninnu bɛ to ka mun kɛ kɔrɔlen donc an ka to ka olu jamujan ninnu kɛ ka t'u bila parce que sisan n'i ye Mali comédien ta 100 na cɛ mɔgɔ minnu bɛ vidéo jan kɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 kan a bɛɛ ye vidéo kunkurun 5 minutes 3 minutes fɛn ma faamuya donc caman ba i n'a fɔ lajɛ kuma fɔ ko ni ko jɛra ko caman bɛ don a la donc an k'a lajɛ an ka yɛlɛma dɔɔnin an ka baara tagabolo kan i m'a faamuya o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ donc ani fana gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen tuguni gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen tuguni parce que dɛmɛbaga ko b'an na kosɛbɛ hali kɔrɔbalenw ka yɔrɔ dɛmɛbaga ko b'an na parce que mun na kɔrɔbalenw dɔw bɛ yen u t'u kɔfilɛ denmisɛnninw na t'u kɔfilɛ denmisɛnninw na dɔw bɛ k'i kɔnɔ de n'i ye baara kɛ ka yɛlɛ waati min na o sɔrɔ ka gɛrɛ la sisan k'a fɔ k'u b'i tɔ pousser sisan kɛlɛ n'o tɔgɔ ye sisan ko an ye karisa dɛmɛ an ye karisa kalan na donc o tɛ quoi depuis mɔgɔ bɛ duguma de n'a dɛmɛli ko b'i kɔnɔ quoi i b'a dɛmɛ depuis a tɛ se fɛn na waati min na i to ka digi dɔɔnin wula n'a ye fanga sɔrɔ a ka ca Ala fɛ sisan i tɔgɔ ɲuman sɔrɔ a la i bɛ nafa caman sɔrɔ a la i m'a faamuya donc n kɔni b'o fɔ an ka kɔrɔbalenw ɲɛna u ka to k'u kɔfilɛ denmisɛnninw na dɔɔnin quoi i m'a faamuya hali n'u m'u kɔfilɛ kosɛbɛ u ka to k'u dɛn ka an lajɛ dɔɔnin quoi i m'a faamuya ayiwa Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Laji an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de b'i fɛnɛ kan baara in kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ ne kan public Mali public dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la an bɛ kuma public fɛnɛ ma ko ka di dunan na Bamakɔ ni Dugulen Mali la ni Dugulen wallahi dunan bi diya Mali la ni Dugulen o ye tiɲɛ u b'an wele an bɛ kasi dɔ f'u ye mais n'i ko bɛ kuma a b'u tɔɔrɔ n'i ko ko bon ko ne ka kasi ye 5000 ye cɛ o ka ca dɛ an yɛrɛ dama moi je pense que c'est 15000 francs mais u bɛ taa Ivoirien wele ani Guinéen wele ka na u bɛ 1 million d'ulu ma wallahi n bɛ mɔgɔ min fo la n bɛ petit Gimba fo yɛrɛ yɛrɛ i ɲɛ bɛ PG la petit Gimba n tɛ siran ɲɛ n ma sɔrɔ a ka siran ɲɛ mais c'est un petit Gimba kunkolo b'a kan da la a b'a ka kasi fiyɛ a b'a ko bon n'i bɛ se k'an ta nin na o y'o diya n ye solo fɛnɛ bɛ ten mais malien public u b'an ka sous-région mɔgɔw wele ka na u b'u ka kasi caya n'an ta ye bon u ka soirée bɛ kɛ an yɛrɛ de bɛ t'u ka soirée sauver walayi a prévu caman bɛ n bolo n taara jouer ni mɔgɔ caman jouera an de b'u ka soirée sauver parce que u bɛ mun kɛ a tɛ se ka mɔgɔ layɛlɛ mais k'u bɔra Côte d'Ivoire ninnu na
malien kana da ar doni ma I kun cina I ka taa jouer Côte d'Ivoire u tew ka mɔgɔ labila I ye bon malien b'o ɲini malien public fɛ u ka kɛ Ala na kira kama u ka valeur don an na cɛ Mali ye ar jamana yɛrɛ wallahi n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye mais n'a fɔra I bɔra Côte d'Ivoire dɔrɔn ou bien I bɔra Burkina I bɔra la Guinée u bɛ girin kan je me souviens très bien petit bandit ni Yamour ni Fere Musa taara kun to ko sauver comme ni Mandela n hakili b'a la a taara olu yɛrɛ tila ka kɛ a jouer kɛla ye est-ce que tu vois mais u y'a wele kasi mun na a ka ca n'olu ta ye o de degun bɛ ne kan baara in na i y'a faamu o de degun bɛ ne kan baara in na parce que mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ bɛ u b'i lagosi i y'a faamu bamananw b'a fɔ ko n'i feerebaga ɲuman ye feere I sanbaga jugu b'i san Ivoirien filɛ nin mana kɛ vérité cogo cogo Ivoirien t'a ka mɔgɔ labila I ye dɛ Burkina bɛ la même chose Guinéen bɛ ten mais Malien ko ka di dunan na ni dugulen ye yan wallahi n bɛ segin a kan o ye tiɲɛ c'est tu vois fo Malien public k'a dɔn de ni I ka mɔgɔ pousser a bɛ yɛlɛ wallahi yɔrɔ nana ni trophée min ye a yɔrɔ a baramɔgɔ tɛ yen Bintu yɔrɔ taara trophée ta ka na Burkina a baramɔgɔ jumɛn bɛ yen Burkina bɛ ye kɔlɔsi bila ye u sɔnna ye mais ni yɔrɔ n'olu fɛn bɛ ka jouer bɔ ka kase caya ni yɔrɔ ta ye i y'a faamu bon Malien public fɛnɛ I bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ tila la mais u b'o kuma ta ka yala n'a k'u t'a dabila I bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ jɔ a bɛ humour dɔ fɔ a bɛ foroka da la de quoi a t'a dabɔ kama mais n'o kɛra f'an ka dɔn de ko a ma dabɔ kama i y'a faamu f'an ka dɔn k'a ma dabɔ kama Malien b'i ka kuma interpréter très mal ni ye nin fɔ a bɛ tila la mɔgɔ bɛ to kuma la kuma b'i échapper est-ce que y'a faamu o de gɛlɛya b'an kan ya o de gɛlɛya b'an kan ani État k'a lajɛ tigitigi n'u bɛna fo ka mɔgɔ de bila formation na a mɔgɔ kunna ne bɛ segin ka yɔrɔnin kan dɔɔni ko an ka ɲɛmɔgɔ n'i ɲɛna ko bɛ tugu I kɔ bon n bɛ se ka ko I m'a fɔ n ye nkalon tigɛ dɛ n bɛ se ka fɔ n k'i filila dɔɔni I bɛ a fɔ mun na merci e bɛ fɛ mɔgɔ k'i dege a man ka taa se ma e de kan ka se yarɔ n'i bɛ fɛ mɔgɔ k'i dege baara la a man ka taa se ma e de bɛ bɔ I bɛ taa tigi fɛ yen su fara tile kɛ I b'a tigi fɛ I bɛ wallahi ɲɛ b'a la ne ye dɔn kalan ne ye théâtre de daminɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka dɔn kalan wallahi mɔgɔ min ne kalan dɔn na a dɔw bɛ n ka kɔrɔ ni n bɛ taa n jɔ n ko karisa tɛ nin yɛrɛ na ne ka voyage art la ka art nafa dun wallahi dɔn de don ne taara Amérique ka taa fɛnw na dɔn de kɛra sababu ye est ce que n faamu ka Amérique yala dɔn de don ka sɔrɔ n ye fɛn de daminɛ ni wallahi n ye comédie de daminɛ fɔlɔ mais mɔgɔ caman t'a dɔn ne ye comédie de daminɛ je jure wallahi ne ye comédie de daminɛ k'an to comédie la en pleine comédie ka dɔn kalan jɔ quoi parce que n ɲɛ bɛ mɔgɔ la a ka d'u ye ka tila ka jigin fɔ kalan I ma danna ni dimanche ni kɔɲɔ b'a fɛ a fɔ n ye n bɛ taa jigin fɔ ayi layi ne y'o la ka ca yɔrɔ Segu Ba n bɛ ka guitare fɔ a fɛ I b'o dɔn na aw dege a se mɔgɔ ma karisa n dege na n'i ma se mɔgɔ ma a tɛ dege na hali ni bɛ fɛ ka journaliste ne bɛ na nin de fɛ yen karisa tɛ n dege I tɛ n dege a la ne mana fɛ n bɛ se ka dege a ye se ɲɛmɔgɔ ma ne taara fɛ bi sini ka taa sinikɛnɛ ka taa k'i sen bila la ale bɛ boli nɔfɛ a tɛ boli nɔfɛ dɛ Maliki Darame filɛ ne b'a tɔrɔ ne tɛ fɛn sɛbɛn n'i ma taa yira la Isa Kulubali bɛ ten ne ni Isa bɛ n sigi ka baro kɛ tan Mari Yada wallahi mɔgɔ ɲumanba ne n'an bɛ sigi an bɛ kuma tan ani Maliki Darame nu wallahi i y'a faamu a ye bɔ a ka taa mɔgɔ fɛ yen n b'a dɔn ni ye a ka mɔgɔba ninnu fɛ yen o de bɛ ne bolo k'a fɔ aw ye faamuyali sɔrɔla I bɛ fɛn jumɛn de ka di e yɛrɛ ye diɲɛlatigɛ in ne ba
bon bɛn de ka di ne ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ bɛn de ka di ye mais fɛn jumɛn de man di ye fɛn man ne diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ fɛn man ne yan o ye k'i yɛrɛ fisaya ne ma non ne t'o fɛ fɔ ka diɲɛ wuli i m'a faamu Layi ye kuma dɔ fɔ ayiwa ko ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la i bɛ boli a nɔfɛ ouais ne ka kuma ne bɔra k'a fɔ n ko mais n ko bɛɛ tɛ quoi n ko bɛɛ tɛ n ko ɲuman b'a la juguman b'a la i m'a faamu la ne b'a yɔrɔ fɔ la e t'a yɔrɔ ye o n y'a ye ne m'a domaine kɔnɔ sisan ne de b'a yɔrɔ n y'a ye ne de b'a ye i m'a faamu n y'a ye n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ n y'a ye ne y'i faamu voilà i y'a faamu a ka ca 8 mois an bɛ taa jouer yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ k'i labɛn kɔ k'i bɛna jouer sɛni kan sisan i b'i labɛn k'i ka comédie film don k'i jɔ kurusi dakolon na même pas 10 minutes dɔ bɛ na k'a ka ɲi ko temps taara ko c'est bon ko jouer bɔra ma a ka ca kalo 8 ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 tɛ dɛ ni jouer bɛ chaque jour a bɛ ka na o fana e ko ɲɛmɔgɔ ka yɔrɔ ko an ka to ka taa ɲɛmɔgɔ fɛ ka gɛrɛ u la cɛ ɲɛmɔgɔ quoi e cɛ a bɛ n'a fɔ ko i ma nɔgɔ ne b'a ma nɔgɔn walayi ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ kana dan ka t'u fɛ yen dɛ taa su fɛ yen kana dan ka taa joona dɛ taa si u bɛ wuli 8 taa sigariti san ka na taa te san ka sigi dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ tunazi i bɛ taa sɔrɔ b'o la dɛ u b'i bila i ka jɔ gitɔrɔn kunna ka denmisɛnninw lasegin u kana b'u ka caméra la quoi n fɔ ma o ɲɛmɔgɔw bɛ yen mais ɲɛmɔgɔw fana mais dɔw fana bɛ m'olu fo kosɛbɛ m'olu fo kosɛbɛ minnu seko kɛ wa minnu fana b'u yɛrɛ dɔn fana k'a dɔn ko nin y'an ka denmisɛnnin ye ni mago bɛ dɔnniya la donc fo an k'a dɛmɛ de pour que a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na donc n bɛ olu fo kosɛbɛ n m'a fɔ ma parce que n ka kuma kɔnɔna na n ko ɲuman b'a la juguman b'a la donc ko in bɛ tan de mais ne bɛ yɔrɔ min fɔ tan layi kɛ man di ka yɔrɔ nin ye o i bɛ ne ye sa yɛlɛbugu la kuma dɔ bɛ kɛ tellement programme bɛ chargé yɛlɛbugu bɛ daminɛ tardivement ne sɛ Petit Guima an ka sigasi dɔ tun bɛ yen an ko an ka jouer a la c'était VIP la tellement a don yɛlɛbugu a diyara an ka o sigasi a y'o kɛ dɛrɛ sigasi spectacle ka bila jeu kun bɛ kuncɛ n'a ye mais jama wula k'u jɔ komi an y'an wele cɛ a garijɛgɛ ma diya an ta to dimanche la a kɛra samedi k'an ka to dimanche la an taara kɛ yan fɛ dimanche mɔgɔw wulila ko munna an m'a kɛ yan fɛ est-ce que y'a faamu n b'o de f'i ye walayi a kɛlen b'a ko balontan i bɛ mɛn mɔgɔw b'i bolo ka sɔrɔ i ma jouer dɛ awɔ ne b'o kɛ o yɛlɛbugu tuma dɔ la ma walayi bilayi ni jeudi sera ko humour 2 t'i bolo f'i bɛ jɔrɔ f'i bɛ jɔrɔ n'i ma ɲɛ gan fɛn na i t'a nafa sɔrɔ o ye tiɲɛ y'a faamu i bɛ n'i ma ɲɛ gan i t'a nafa sɔrɔ walayi i bɛ mun ka go ne la i yɛrɛ ye waliɲumandɔnbaliya walayi madame ma question posé n kun mais n b'a fɔ bi bamakɔkaw ka mɛn parce que a kuma cayara kan tɛ film ne de nana n'a ye kan tɛ film ne de nana n'a ye ne je jure walayi o m'a f'i ye ne de nana ni kan tɛ film ye n b'a nacogo bɛɛ f'i a ye parce que n m'an demande la n b'a fɔ de kan tɛ film bɛ na cogo jumɛn n b'a fɔ bi ala tulo bɛ n kan na i b'a kan tɛ mɔgɔ bɛɛ wele ka na n sigilen bɛ plateau la kan tɛ film bɛ na cogo jumɛn n m'a fɔ n bɛ jimi fɔ kɛ n ye n dege n tɛ jimi fɔ la an terikɛ dɔ de bɛ Adama Dugure a ye manager dɔ ye Ture a ko Ture ma an ka groupe dɔ bɛ yen an bɛ fɛ k'a kɛ i ka taa n'a ye Ture ko a ma ko Benberi production mɔgɔ bɛ a mɔgɔ dɔw la Ture taara lajɛ a ye Benberi production wele Musangare dɔgɔnin o taara lajɛ district la on a répété a ɲina ko a b'an ka fɛn kɛ cassette ye barobilenni ma sa dɛ grand frère Baro an taara barobilenni fɛ yen a y'a don bɛɛ fɔ an taara
de 6h du matin jusqu'à 20h an bɛ ka fɛn kɛ kasɛti bɛ ka fɛn an tilala an taara so ala y'a kɛ an bɛnbɛri production an ka laɲiniw ma ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a bila o y'a sɔrɔ Camara production ani Ture bɛ contact la a ko Ture ma k'a bɛ fɛ ka minnu ma deli ka ye télé la kosɛbɛ a bɛ f'u ye catiri la Ture taara jɔn fɛ yen a ye Magan wele ko Magan ko a ka groupe la district la ko mɔgɔ tɛ catiri bɔ a ko e ma layi ye ka mɔgɔ layɛ ko layi bɛ Yɛlɛbugu la a ye n ka numéro di Ture ma Ture y'i ma appelé a ko layi bɛ min ko n bɛ so k'a mɔgɔ bɛ ne la n ko ka di Ture n ko bon n ka ɲɔgɔn sɔrɔ 16h n bɛ taa répéter district la n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an taara a y'a ɲɛfɔ n ye ko Camara ko ka mɔgɔ bɛ yen film dɔ la catiri dɔ la ka bɛɛ kɛ yɛlɛko ye ko sigi n b'a sɔrɔ n ko n ko a ma ni ne ye dɛ n ko parce que n ko a ko ka ca janfa ka ca n ko ne t'a la hali m'a dogo a la n'o ni bɛ fɛ i bɛ n'o i bɛ ni n tɛ munumunu n ko n t'a la ko non ko ne b'a la jagoya Magan nana Magan tɛ n ba Magan ka ci ma Magan ko layi ko non k'a kɛ sa n ko problème t'a la n ko dɔ bɛ n bolo n b'a kɛ walayi ala tulo bɛ n kan na ni nkalon tigɛ ala k'an ɲininkali bɛɛ ma sini lahara walayi n tɛ nkalon tigɛ i bɛ bilahi talayi ala tulo bɛ n kan na mɛ b'u sigi k'u ta kan ten n ye n ko Ture chose pour min bɛ film tourner Magan ko ma ko taa Yɛlɛbugu denmisɛnninw ko n ko Magan ko i ye den ɲumanba de jan petit bandi ne kɔrɔkɛ den don a yɛrɛ tɛmɛra an ka plateau kan n kɔrɔkɛ den don ale kɔrɔkɛ de Dirisa ye n kɔrɔkɛ den ye an bɛɛ bɛ boli bana Jifili de kun ko olu tanti furu n den de don n den d'u ye n taara petit bandi ni fɛn lajɛ n ko mun bɛna catiri dɔ kɛ Dirisa a kɔrɔkɛ n ko n mago bɛ e la parce que sani ka fɛn daminɛ i b'a daminɛ i yɛrɛ la e y'aw talen don walayi ala tulo bɛ n kan na Dirisa ko Firimusata n'o ye Jakite n ye sɛ ta solo walayi n tɛ nkalon tigɛ ala tulo bɛ n kan na ne ye nkalon tigɛ lahara ala ka ɲininkali bɛɛ ma walayi nkalon man di n ye n tɛ nkalon tigɛ n y'o ta ka solo ta Kante film an taara répéter Jakite fɛ yen n kan ka tourner Masisila de la yan Darafila yan Takula bɛ feere dumu kɔnɔ comme il y a beaucoup de monde là-bas n ko an taara lajɛ Jakite ko ma ko layi ko an ta kɛ Jikɔrɔni parce que ko jamaba bɛ yan n ko c'est vrai an tɛ tɔɔrɔ quoi n ko problème t'a la an taara répétition kɛ Camara kun kan ka bɔ France ni Camara nana ka bɔ France an bɛ taa fɛn yɛrɛ Camara la ça trouve que ne kan ka taa festival la Dakar ne ka avion billet bɛɛ talen don ne kun kan ka taa festival la Dakar ka 35 kɛ ne ko a ma n ko bon n ko ni Camara nana an bɛ taa fɛn fitinin dɔ yira n ko a bɛ taa yira sa moi parce que an ko an ka répétition générale kɛ an ko an ka lajɛ an ka ɲɛmɔgɔ kun kan ka lajɛ n ko a ye taa kɛ a ka ba pan ne ka rôle kunna taara yira Camara la Camara ko a bɛ fɛn san ne ni Ture kun kan ka fɛn discuter n ko jour ma n ko jour n bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye walayi a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ n tɛ nkalon tigɛ n ko ne ka teli ɲɛmɔgɔya la a ko k'a tɛ se n ko Jakite n ko courage b'i la n ko ne bɛ fɛn ɲɛmɔgɔya t'i bolo ne kan ka voyager an sɔnna Camara ko a bɛ fɛn ta mais wari yɔrɔ n tɛ se ka wari fɔ n ta la u ko ko bon ko an ka ta ten walasa an ka dɔn n ko problème t'a la kuma dɔ b'a to n bɛ Kante film fɔ bi dɛ an y'a ta ten an ye film kɛ ni n taara ni n ka dernier rôle joué en ce moment là n bɛ n ka tubabuw fɛ yen hippodrome na ni n ka dernier rôle joué le lendemain ka taa Sénégal
35 kɛra kan to n nana maa fa sera ma ko ko kɔrɔ k'i bɛ yan n ko n bɛ Bamakɔ n nana kunu k'i bɛ patron na ne ni patron ni Bakari Buru ka surun ko n bɛ t'i sɔrɔ sisan a nana sɔrɔ fɛ so kɔnɔ yen ko a ka kan tɛ film k'a jara turu n ko n ko fɛn min ni fɛn an ye nin kɛ ten dɔrɔn a ma ɲa n ko catiri piriti de don n k'a ma ɲa ko ne ko wale ka ɲana k'ale bɛ dɔ la o n'u bɛ t'u jɔ k'u ta jɔn ta ye film in na je jure la tête de ma maman quand te ko kɛra tan n tɛ nkalon tigɛ wallahi billahi tallahi a kɛra tan bi de n dimina quoi n b'a fɔ a kuma cayara c'est vrai quand te film kuma cayara ne de don an b'an bɛɛ wolo an bɛna sigi sɛni kan a kɛra tan de Kante dara mɔgɔ min na Jimi fɔlɔ don Maru Kante bɛɛ y'a sɔnna i b'a dɔn Dar Salam Maru Kante a tun bɛ Carrefour kɔnɔ a tɔgɔ dɔrɔ o de la n'i ye ta ye Kante ye b'u sigi k'u ta ye n b'a k'u ta ye fɛn kalifara la n b'a k'i ta ye wallahi a kɛra tan a kana siran k'a fɔ a y'a fɔ tan a b'an bɛɛ wele sur le plateau an bɛ na kɛlɛ t'a la wo t'a la an b'a expliquer kuma de man di ne ye quoi parce que ni sera yɔrɔ dɔ la kana kuma quoi ni fɛn ɲana tigi ka ca u ka dɔ wɛrɛ bɔ c'est vrai n dɔgɔ ye ne ka fɛn ye u ka dɔ wɛrɛ bɔ ne ka fɛn kuraw bɛ yen u ka dɔ wɛrɛ bɔ ni mɔgɔ k'a ta dɔn u ka dɔ wɛrɛ bɔ n b'a k'u ta ye kana siran ala kana siran k'ala k'ale bɛ dɛ kan tɛ kɛra tan de walayi bilahi talayi faamuyali sɔrɔ la Alhaji ayiwa an ka wagati koronna émission sera a kuncɛyɔrɔ la conseil jumɛn de bɛ Laji bolo fitinin minnu fana bɛ ka wuli ka don comédie la k'a di olu ma conseil min bɛ n bolo ka d'u ma nkalon u kana nkalon tigɛ u kana mɔgɔ janfa parce que sisan artiste denmisɛnnin bɛɛ janfali kɛ walayi an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ u b'i ka fɛn ta dɔrɔn u bɛ taa yɛlɛma o ye janfa ni tugura mɔgɔw kana janfa n t'i janfa ne bɛ bɔ i kɔ de ni n bɔr'i kɔ n bɛ bɔ i kɔ jogo de kama n tɛ mɔgɔ si janfa bɛɛ bɛ n dɔn n tɛ mɔgɔ si janfa ni n ye ka bɔ i kɔ i bɛ ɲininka n bɔr'i kɔ cogo min na n b'a ɲɛ f'i ye o ni janfa tɛ n bɛ bɔ i kɔ de parce que ne tɛna se ka taa baara kɛ ko ne tɛ wari dun ni moi je me suis marié ne ye muso furu nin na ka den sɔrɔ a la ne bɛ e ne b'a baara kɛ e ko k'i ka kelen k'a bɛɛ dun danga bɛ ne quoi ko n bɛ t'i kɔ n t'i kɛlɛ n t'i nɛni mɛ n bɛ b'i kɔ n'i ye n wele n bɛ taa n bɛ n ka kase f'i ye n'i bɛ se i bɛ se n'i tɛ se n tɛ taa o de ye groupe nege bɔ n na sisan groupe nege bɔ n na n bɛ mun f'u ye denmisɛnninw n'a donna nkalon kan a b'a laban nkalon kan tiɲɛ tɛ fɔ aw ye a kana sɔn i bɛ n b'a f'i ye n delila k'a f'i ye petit bandi f'i ye n k'i kana nkalon tigɛ n ko ponctualité n ko ni mɔgɔ y'i wuli ni baara ka di i bɛna avant 1 heure m'a f'i ye c'est vrai i y'a kuma fɔ n ye mɔgɔ jumɛn gɛn ka bɔ an ka baara la n'i nana retard la n b'i bɔ a la de o ye n ka ko de ye sigi y'a faamu o de ye n tana ye nkalon siyan denmisɛnnin artiste bɛɛ kɛra nkalon tigɛ la walayi u bɛ nkalon de bila ka taa tiɲɛ kɔ mun b'i ni san cɛ o b'i ni san cɛ walayi i wolola ka mɔgɔ to baara la a bɛ dɔ dɔn ni ala bɛ garijɛgɛ wari la n'a ye mɛ a bɛ dɔ dɔn ni a ye tugu olu kɔ i bɛ n b'a f'i ye tugu kana jɔrɔ kana siran dɛ t'a faamu karisa n tɛ nin faamu n'i m'a faamu a b'a yir'i la tant que e ma taa fɛ yen i tɛ dɔnniya sɔrɔ a bolo kana maloya n'a jara n'i y'i yɛlɛnna a k'a fɔ ko ne de y'i kɛ tan wa i ye n kɛ tan o de ye fierté ye bolo i ye n kɛ tan o de ye fierté ye bolo mais ne ko ayi n tɛ n kun siɲɛ mɔgɔ i tɛ k'a ɲuman ye dɛ n b'o de f'i ye bi o de kun bɛ ne bolo ka fɔ aw ye ni ye mun fɔ n'a digir'a la a bɛ yafa ma voilà. i bɛ conseil jumɛn de fana b'i bolo minnu fana bɛ ka wuli aw fana kɔfɛ comédie la k'a di olu ma. bon conseil min bɛ n bolo ka di olu ma dɔrɔn halisa an ka hakili sigi quoi. mɔgɔ kana fɛn ka girin ka don a la ko tɔw b'a la ten wa ɲɛni ka ɲɛdɔn fɔlɔ fɛn b'a kɔnɔ fɔlɔ i ka bɛɛ ɲini ka dɔn fɔlɔ i m'a faamu donc k'u hakili sigi u ka baara kɛ ka ɲɛ u kana nata u kana girin wa ɲɛmɔgɔw suit
alu ma on suide mu ma on nyam ko lu suide ma parce que ambe kalandini ma fa ambe kalandini donc an nyon suide an bara ke normal la inshallah wa ta ala fe don la men na fan sur ala ma fa ni ala sana laji bora ka yoro ni souligner laji ko kale muso furu bara na ka don sur ala ibe furu le noir le vive dala ngabe ke to di ko ka cha ko be ouais non ko ka cha non ibe ma muso furu folo ma furu ko fanati donc say donc il faut bichu buga ga poi ay no attention ga poi ay wa ante yele nga yela me zin taram ne ibela okay na wuti non mais alors ko lego do zoria la jo mo ibire kala filifana poisson duru te wadna like me do zala sini ko gela bi jam changer jaw kuma ni tay be kan ara laye quoi ko laye do zada bla e ka continuer ka comédie fait non ko fo ale ka ta so fa de kana pour que ko do zo be munga ko ngono fale ko yeri tra marfa sans ngula ci ko gele marfa ka do zo fin sa ko do do no wula fa yala kulu janfe fama donc avec ka so nyini sian donc a tro yalla depuis 18h wati fo chou fait 0h wati wa so kalu yele bi donc asna ta balga boturo la re tu mi ala ma bulo so ko wa ko ngai feno ya bulo ma ala ne dalino ta asna ga mu chula pop ce kono waro pana ga bo kono don ce wara asna ga ba ko fe ce wara bora ko fe la ya ko hinga wara e ce non anya bala tawrota bulo bile tawroti e kelen wara kele ko kono ko tawroti ce pi ga pa no ga be bul nga je no wara ga ngata jo anyama ce ajo ga wara le nga jaga sika ma fa pop ce ijara ni ne dun aywa sinon ya travelo be yela na re non agra baraish ala mi galon tigesa poisson duru e même kuma gelen fi tata bambo amba tata bambo tata bambo ndura e bambo dai jien minedi ani super biton uluga che ani saramba ce utaran ɲɔgɔn sɔrɔ faransi 22 de kɛra mali ka 22 septembre do nɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ diaspora bɛ yɔrɔ min na u bɛ an ka mɔgɔw wele olu ta u ye saran wele ka super biton wele ka tata bambo wele ja o sali kɔnɔ tubabu milliardaire dɔ de sigilen bɛ yen a n'a ka mɔgɔw tata bambo yɛlɛnna dɔrɔn ka bambo da bambo min ka di min ye min ka di minnu ye olu ka di ɲɔgɔn ma o mana kɛ dugu bɛ diya bambo sɛbɛn bɔra min de bambo sɛbɛn bɔra kuluba bambo sɛbɛn dira jɔnni ma bambo sɛbɛn dira moribo keta ma moribo ye sɛbɛn kalan bambo muso kɛra ɔrɔn ye jaw kɛra muso min tilela maraka muso min tilela furu b'u sigi ka kasi olu bɛ kasi la tɔkɛ sigilen don a t'a dɔn olu bɛ kasi la mun na mɔgɔ b'u ɲɛji ka sali bɛɛ kɛ kasi bɛɛ bɛ kasi la quoi mais tɔkɛ de nana ko a bɛ fɛ tata bambo ka nin kɛ français la k'a yɛlɛma français la voilà a wulila ka micro minɛ bon a y'a ka tɔgɔfɛ bila quoi ko ka taa ɲɛfɔ o taara bon la cantatrice, comment tu t'appelles? Faut que tu tata bambo. Que je veux que tu dis ça en français. Bon, tata bambo, français comment faut quoi? Ah, il a faut tata bambo, ko tcheko kabe 50 millions CFA. Avec caché doublé quoi. Oui, je vais quoi avec caché doublé. Au fond de moro sans guitare que tata a FBC. Tata ko amurbu ko ay dungo ko ka bambo ka gelen to kana de ko bambo ko bo ki ba fonyi ko bambo koro ko bambo te bambo ya ko sebendu ko lettre oh munga di muy seki ki bo de frande gonga bo tata bambo ko amana nyamu ko muro ko gitarita tata bambo ko bambo seki naka donner ses mains dans ce cas le village sera doudé bambo le trait est venu doudé ça bambo le trait est venu kuluba bambo qui a liri les tiri bambo moribo ya liri o ko c'est bon asira saramba ko tema ku saran kuna
sero saramba ka dongli be iyo warabo nyari kwasa ko turawulen ga saraka di deme soroto de barika male ala tala bali ko te sabu gelema nyari kwasa ko saramba ko foto kana Allah saramba snagi singi mati ka gon fola je kodi nugu warato ko kodi ko lion ka boradu ko sorti comme turawule ko kodi ko befu rougi ko sa to ko serpent ka boradu ko sorti o saramba ko amana nyamu na ko to wana ngule an do fara wala kana kese on a vu lion sorti ça dépend serpent lion sorti ça dépend serpent le befu rougi c'est qu'on a fait sacrifice masirane les amaki ene mali edike ça dépend serpent lion sorti o balko e kata asira fene masa super bito mogoma cheni mo ala we sheda ko super bito mogo sheda we sheda ko super bito mogo ka sheda we sheda bo farasa ko super bito mogo fene go dato kana komi tantara quoi super bito mogo ko oui ko bebe ka be baray bide ka fenaje ko kramonya ala mo hina la ko ka be baray bide ko che pour que poulet ko poulet pour que tu ris de moi agro cuisi poulet pour que tu ris de moi agro cuisi Millie va danser poulet Millie va danser c'est que poulet yo to Millie va vivre agro cuisi agro cuisi to gena na ko c'est bon abo abe ai je vais comment te prendre le aywa an filɛli bagaw aw yɛrɛ baraka kow ye sisan nɔ ni ne kun bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na Laji ale ni Ibe de kun b'an bolo bi ni Masa Rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ana ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛw la ni kɛnɛ kelen kan aw bye bye.